Et quand on est de semaines d'hommes sous quoi la je comprends pas. Et pourtant j'ai tout fait, j'ai fait de mon mieux, maintenant c'est comme ça sur stablement. Il y a des gens qui sont en couple partout, par-ci, par-là. Mais c'est des semaines d'hommes sous quoi je ne comprends rien. C'est quoi le problème? Maintenant, mon vieux, il est meilleur pour n'aller ma blague, il ça qui est gagné. Il est meilleur. Il était sur Jango et Furumso. Les affaires, Flo, il y a Claude de Gagel, ni taining un yereki. Ah, technologie développée là au ma quoi. Et yo, faut la son route de Beka Cola quoi. Ah, faut la son route de Beka Cola. Et yo, il figa tienne forme sur pour les gars. Nous sommes doutés tiens fait. Voilà Bilay, nous sommes tiens fait. Ah? Al ne ebe woturu pousser les gars, eba forme sur équipe woturu pousser les gars. Odumai. Ah, tiens, oh my, les aliments sur le tour de ma double mochila. Nen aliments rendez-vous follow, on est dans un restaurant là. J'ai acheté des pizzas ou des sans en adama. Alors qu'il fait un démolo. Mais il y a qu'un vrai pour qu'il n'asso. Mais il y a qu'un tâche du doigt, et même ça sera. Animi mitala edron. Et taraï gati pour mime mon fille. Aïe, il y a qui veut barrage mege. Et mon faux. Ngeko kame tellement de bouli. Connaît des motos bouli ko ebe ko pa mon faux. Ama fo e go no kala tiga kola. Ko parce que parentire. Ay ke parentire o. Kana na tien fo musé pour que kaso. Galon teke pour que kaso. Ore be ka kola. To ore ne mi ga ko. Ah ore ni mi ga ko gelare. Ni be se koni yi elema. Donc c'est pour ça que Mimi est bloqué quoi. Ah blo mena mon vieux abi bloqué o la ke. Parce que ka tante ka bolo. Eh ma tien fa yo. Mais je comprends pas. On t'a jamana une famille. Oui, il va avoir jamana une clé de cafari, mon ami. Il faut m'écouter parce qu'il fait chaud ici au Mali. Moi, je comprends pas. Ça dit ne boire à Dubaï. À Dubaï, là-bas, je te dis du genre, c'est de la fraîcheur, quoi. Tu vois, le climat, c'est beau. Mais ça dit, il me toque à Yalané, clé, quoi, tantôt. Moi, j'aime pas parce que je suis pas habitué à ça. Attends, je suis en train de parler avec mon petit son frère. Tu sais ce qui se passe? Parce que lui, ne moto taxi sangadama. Donc je voudrais que ni nana malla Bamako précisément ça dure un déplacement que nous avons fait, ça dure quand je pars à mes petites commissions, voilà qu'on parte ensemble quoi, est-ce qu'il y a pas là. Donc parce que nga chindo be no me faire à Villiers quoi, me faire à Bamako, me faire à monument faire une quoi. Tu vois non, na sur restauration, na sur évolution B, évolution T ou B quoi. Bon donc à ma grande surprise, il est des kafari quoi. Le Bamena Kumado, n'est-ce pas? Le Bamba fait que Kumado Sahila n'a que Bashi. Je peux te parler. Bon, tu vois, le monsieur que tu vois là, ni tient flânier, mourlant coulonné quoi. Tu sais, avec un boni clé koro, mali clé koro, Kassoro, au mandine Bamsoué. Tu vois, nègre la mère, elle n'aime pas ça. Ni Bora, ni Trasso 600. Elle va s'y fâcher. Avec un dimingoro, à Kokongana Bokle koro. Tu vois. Mali c'était pas trop mon plein mais fago kungana malla kungana mallege ne raconte feka to malla tu vois mais fin que les Mali kono ore kadine du genre tigé de gena yo j'aime trop ça j'aime tigé de gena surtout ni tigé de gena glana par awa ka tigé de gena de kadine tu vois voilà donc patron voilà un diota là nous faut de tala il va ya fama non ce que moi je vois c'est-à-dire noter quoi de Norou. Parce que les tellement de Sangadama, tu vois. Donc je pense que quand on a taxi Sangadama, voilà la voiture. Mais prochainement, les taxi Sangadama, tu vois non. Parce que Bamako Flené, il faut rouler avec le véhicule. Du genre poussière quoi, avec faire un moura de blanc, moura moi je suis allergique à ça. Tu vois non. Non, Mali Kadi mais à clé na fontaine na moura ni ma ou le mané. Poussière de moura blanc voilà. Avec ce qui est nous perd du gars. Tu vois non, j'aime pas ça. Il faut avoir du Kleenex toujours quoi. Tu vois non. Patron, il y a un pied comme non, c'est pas toi, c'est pas toi. Prochainement, mes cartes fait n'importe quoi dima. Nintendo il va voir là. Parce que tellement nous connaissons, on va pas me reclérer, me flafla. Mais avec le cas, tu peux prendre 10 personnes, tu peux prendre 20 personnes, et l'argent c'est pour toi. Ça, ce n'est rien pour moi, tu sais, je peux te donner l'entreprise entière. Tu vois, pour tu m'en as un congé, nous te barre la main à faire là. Parce qu'il faut qu'entreprise ou des gars créer. Et maintenant, nous avons besoin de nous quand un bureau de
Tu vois, non? Donc, n'a pas bureau qu'on a gel, normalement, clé, flèche, comme n'a pas la film, quoi, avec un film. Tu vois, je pense que ça, c'est pas bon. Flo. Ok, comment Dubaï fait? En fait, tu sais, dans la vie, les choses changent. Je n'ai pas en fait, en Dubaï, il va Dubaï, en fait, Caire. Caire. Ko Égypte. Qu'est-ce ça? Et Dubaï est Dubaï. Ko Dubaï Émirats Arabes Unis. Je sais pas si Jolla. Ne mo bi karamo wala parce que mbora Dubaï ama metinto yoro falina nyoro absa tamda karamo wafia karamo adula e comme edo be wakile sara wakili ay wakili ma aga wafle no ha wakili Flo ta wakili tanebla ay wakili OK problem kala Changa ke wafle sa che mon ami ça il faut faire ça aïe netwe ne allez anga moto patron netwe yamen patron akadne to gomna ne ba kete Merci. Eh, comment est? Non. Zena de. I b'a dɔn ne ti baara foyi de la bilen. Ne ka baara bɛɛ tiɲɛna. Cogo di? Ne tun bɛ telimani min bolo o telimanitigi ye Ala de minɛ ka moto minɛ ne na ko parce que ko marché ti ka sɔrɔ. Ne kɔni t'a dɔn ne bɛna kɛ cogo cogo bilen. Dugu in kɔnɔ i bɛ telimani ta ka bɔ k'i yala ka dɛsɛ kolokoto hali mɔgɔ t'a fɔ ko mun b'i kun. Tuma an b'an gomi ka taa n jami ni wari fana ma sɔrɔ tuguni ko i ti baara la. Adamadenya tɔ kɛra kɔnɔganyɔrɔ ye o. Ne tun bɛ damu fana jouer polisiw fana ye ne bagabagaw la. Ko ne ka n'o jouer ko parce que o ye yurugu baara ye. Ne y'o fana bila. Mali kɔni filɛ nin ye fɛn kelen bɛ Mali la o de y'a to barika bɛ Mali la. Walahi. Mali la hali ni dɔrɔmɛ kelen t'i kun kɔngɔ kɔni t'i fa mɔgɔ ɲinɛ ma. Ala ni hadamadenw sababu la ne b'o yala de la sa ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ kɛmɛ ka ne ka malangolo sigida la n'i ye mɔgɔ dɔw yɛrɛ ɲininka o hakili la ko soma yɛrɛ tɛ ne na yɛrɛ. Ok n y'a mɛn n bɛ don so kɔnɔ ni n bɔra n bɛna a lajɛ ka dɔ d'i ma quoi. Wari ya? Awɔ. Ne y'o de fɔ walahi barika de b'i la sa Zena a dugawu den ni barika den ne y'a dɔn ni ne tun ye n sigi karamɔgɔ ka da in na kɔni n ko ne bɛ dɔɔnin sɔrɔ o dugawu den ni barika den b'i la don i ka bɔ i bɛ sɔrɔ yan sa n tɛ jeli ye mais a to n ka dɔɔnin f'i ye sa. Dili, sunɔgɔ ka sokɔnɔ to ka n'i sigi kɛnɛma. I ye sokɔnɔ ka kalan finten dɔ bɛ so kɔnɔ bi a bɛ jɔn waaju. O fana ka fisa ni kɛnɛma sigili ye sa. Ayi walayi kɛnɛmana fiɲɛ dɔɔni b'i fifa minɛ. E ni fama sa. Walayi a kɛra. Kɔri baasi t'i la. Baasi foyi tɛ na. Yɔrɔ jumɛn kɔ i bɔra min? N bɔra Dubaï. Awɔ. N ka bitiki kɔnɔ kun videlen don n taara minɛn dɔw ta. I Zena o bɛ ko kunna dɛ. Cogo di? A tɛ se ka mɔgɔ balanse dɔɔni nin ma ɲi sigiɲɔgɔnya la dɛ. A fɔ mɔgɔ ɲɛna ko i terimuso dɔ bɛ k'a bɛ fɛ ka taa Dubaï. N'o tɛ sa an ka famille yɛrɛ de commerçant du ye. Donc an ka papier ko n'an ka visa ko a bɛɛ ka nɔgɔ quoi. Awɔ. An bɛ voyage ka taa dugu ni dugu la. Dubaï dɔrɔn tɛ ne tɛ taa Dubaï dɔrɔn ne bɛ taa yɔrɔ ba. Golominɛ cɛ bɛ ko kɔnɔ minɛ. Sinon a kun kɛra fuma ye dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ. Dili e yɛrɛ kun ko ni an bɛ mɔgɔ ta. Bon ne ka baara yɛrɛ principal o ye wusulan de. Wusulan? Awɔ. Wusulan dilan? Parce que an bɛ wusulan yɛrɛ de dilan. Mali bɛɛ. A banna. Ko américain bɛ commande kɛ ka na an ka wusulan nɔfɛ Mali la yan. Awɔ. N bɛ se o ɲuman na. I bɛ se o la. O diplôme yɛrɛ bɛ n bolo so kɔnɔ n ma baara de sɔrɔ. Dili. Wusulan dilan ne bɛ wusulan dilan ka d'i ma a bɛ san 1 de kɛ a kasa bɛ so kɔnɔ a tɛ bɔ yen. Dili. Ni ne y'i ta ka na taa wusulan lankolon dilan ka di n ka client ma dɛ Dili. O to yen pewu. Ne tɔgɔ de ko Dili la solution. Ne b'a bɛɛ de ɲɛdɔn. Ok problème t'a la. I tɛ nimisa wala ɲɛ tɛ nimisa. Awɔ n y'a mɛn. Sali dun. A bɛ sɔrɔ so kɔnɔna la yen nɔ. A b'i so kɔnɔ. Awɔ. Ok n y'a mɛn. T'inquiète n b'i hakili to i la. Awɔ hakili to ne yɛrɛ de. A bɛ diya n ye sinon dɔ kɛra.
Allez. Ezina. Il est comment il t'envoie ça? Allah kana tunu nyogona. Yani mi? Moi Dubaï. Moi Dubaï t'as fait. Ay daga wuli atigeta say fana sa kam blata. Kumi kilever. Ata en fait, mais chéji ta kata sigi en fait. Allah. Sinon, c'est un peu la fin de la il n'en faut pas la cause. Filingala wani. Mo do ere de. Awo. Zera na chéji sigi sigi. Oi, chéji ma bala zina. Zera di sigi yado. Ai sigi jamnya iganta. Mo de sa mo de bela. Allah. Awo, daga wuli taro gira fo mai sa. Wala kere. Abiketa. Kam blata alite filiga wele kumado. Abiketu. Idele gana to wulu fene kesa a. Sinon, kana diga fulu kala yoro la me. Dili. Awo. OK nyame. Awo. Zina. Bitigi kudu. Sisa sava honi. San wala kan yere. No, Parce que ça bitigi fara ni bureau man fenêtre to ba lay buke. Commande livraison. Avec no unya na yere même pour ouais tu sais il y a les yere e ba do ni ne kuma na do ne kuma le chauffeur o fene o dan ye bureau man ngake sinon sécurité tout diga bitigi la ye sécurité la ni fini kalambal bi bureau na nai ba kalanga di ma jembe bi fo awo na le côté ne di la solution e ka mali fini ne ma awo e o ka di arabu ne re he dili ya zina mo to kana sa mata kana sa o me ga projet ko wa projet nous ça passe quoi la manière de faire le mali on me la Sénégal il va parce que y sanba be ne quoi o fene che o projet so nganyere sono nega bara yoro la sisa patoro yere kan imite ga ta yoro dona to bora ne de no remplacer na sisa chena o kan fene mbamba pour ni badawadi chena dili ni kan yere yoro de imagine ora bu musoni mara ni do ki ne be ni ngono abinye abinya yero awo akan yere de yoro de awa kan ala ni tara le sa yoro ite dili to iwanga kumanga projet ga ne bu ina na ne do fe wa ina na dili de ala o akan izena yero ita mi do wala takana sama awo nyame mon fiere bi se ga keta sabi aga finne ay men mune do mo ko tsika ka kuma yere fo son zena yele fora ale kelele la aga saban sa ala kana jimi ay zena ko afana fina plane tala bone sigini utaiwa ni kan ala musoni jela manu manu don ngono ha ku ko ku sigini ngono chena kan yere yera kaine fini kaine ne mace ni mai ne ha awo amta nyo zena atanga bara ku kuma ni boanga villa parce que na ya soro mo ko tayri bet me solution ni tanga ta Dubai ko fini fere mali tayri bet me kay yeno ala zena ni be ni kupu nyo kana fe ba kala ngati ma wallahi funi fala kite dro me kele okay dilinya ali mesini tata na findo be no mina di me ba yoro ni jare de ni na to ni to ko nya jugula kali ta jugu nya ci goni mo mun te pegaye ko nya ci pia ni efene ala me tebe ni sa zena o soro fala msika taminga kuna ifane mena suti nene ba bon comme tara bay quoi ni colonel do nyogonyo o ko ni ko fuyina mais do la no ko le ba do ku zena wala ni war so alni mafuru ni war bi kunga baba ne kam do furu la yore ni posi kai kana gidi cho ngo fe ko war gini okay nyame furu ni bada badari awo nyame awo mo de kama musogana chale no andana do bari no furu ma ko wari bolu kuna ta so be debure nyinna ni beti kelele zina mo gon fi kera to to wani wari bi fu mo ko sore la ka fi ma ko chebi bulu so sunu wari na fatala tele be na fi ma ko ibe ga feno ke ka sore to le digi ga warde ni o di mi do ni ki kana do ko kuma la me azera zena kana ina ma projet ko ya me awo nyame problem ko itala dili awo na to ga nyere ko bala dra bade me mbulia okay nyere na to ga kuma ni facilité problem tala wala problem tala na publicité kere awo nyame ye mo wanyana mamba nyere makai ni tayer betu ba ke tanga ta fini fere Dubai ga ata sigi bucha machele nga fini kala apart sa plan meme wala so fino karama wadu o besigia o desigi go o yoyo ba senga depuis dugu jara bora man mai nyela karama go na mo do bota kama na
Asena samara be tina batigela. No bana te ni sigi so. Ka sen tigɛ dama. A fɔ k'a sen bɛ pɛrɛn ya la la. Zena ko yɛrɛ ka kɛ te sigi Zena be aye cɛ de b'i bolo ni cɛ t'i bolo i b'i hakilina tigɛ i b'i ka wari ɲini dɔrɔn de kɛ. Awɔ o ye tiɲɛ ye. K'an bɛ Zena ya mɛn yan. Awɔ k'an bɛ Dili. Na ka fini ta ka bɔ yan fɔlɔ fini ɲɛngoya bɛ jugu dɔw la ko na taa n'a ye. Ah, Dubai. Well, ça est plané. Tu vas voir faire une fois, ne te fais pas pour la présence. La présence, et la présence, ça. La présence. Voilà, ça fait. Il est patron et quoi. Et patron de la présence. Na ko nimba do ebe abi free de mo dugo de ani barika de nangama de wallahi muso ba million ba ngoni zena bura ki jo kena ko ngo muso to ba ko ala ko ni fana jongo walde nyumane sa na ko nimba do kabe ko ni makiko ni wardina masawa ay no ko ngoni abale sa de iye zena de iye yamba ka dona mati kaw O ke nyame sa ko ba ke nimne. Nimne yo ini ni yo ye mi fi la ru ta o ye fara. Afu dala ko a tiga bara soro ko ale ka tilimani kuma chama. Wala ya fo ku ta ka tilimani minerala. Et puis arrête me dame do chez dala sisa mina fo fele minerala. Wala be débrouiller de la sisa. Zena Mi iketu. Mo minita bara. Eventa bara. O ngayano kada ngono de sanga ndime ngamia. Ai kuma ke o tawi. Katimeta. Ai o Zena ndabla sa. Ma ko Dubai rewa. Ne bora Dubai de. E bora Dubai mse kala kemet ni ma choko Zena ay ndabla sa ma ngu o kuma ngu subulu pior ma inde ya. O mo ti kemeti waria. Zina fi mankwa. Kemeti waria. Mo ko ga teme la dala no tu mega keme de mai tu ni sigi de. Ay nyoba la patrone e ka ko mai wala ete mai mai. Ne tu e keme di mai ne kanuya. Na da ko bake. Ay ne eta no bene. Mo te basona de ko bake. Zena bi do wati bina ka haramu Zena mi voe bodon. Zena kono mo ka bi taka na sisa. Kona nana ko ene ga jina diga dilale. Ko bi na zo ka bi watan ne mo. Ne bi se kan sigi dala kan wati ba diga to do bila kemeta ka dinmo. Cha ay kudo bi angul dabla sa. Dagawli. Ne be sani ne beta. Zena ebita wa. Na kambe boy. Ma fa kemle tabara la. WhatsApp sam. Na kra tuga mna ba ko salinyo. Wafle? Iya mala le patron de. Na fura nga tiere de fonyo de. Adama de ka chie fo teri o te teri asa. Eni Zena be ma suko klenye. Na ba do bi ledu tamwe ka ti ka dafa akanata. Abi Zena be mi la ka sigi dafa to ne balugu to ka tla kana dorme keme de ma de eret me ne be zeka. Dorme keme e chene lesa. O me de la ko kubake el ala che keme dumi bi munye keme ngora duba kono sa. Ni mi musoro ni. Aketa. E ma fo sa ko ama fo ko ba ke ya e te ko ba ke ya mu me dese ka wari soro yere fo ka to mo go de lila mu me dese ko ke ni mo go leru te ye ka be wari di ma na bo ngane na ka mindi ma ito mine amo fi go dere me gele ma no go ba gele mancha ni ya sere ko de ma ibaro ne ma barake fe me ke zuwe moro ne kera zuwe e ka ko be bani pe les moni fuchi isigi ya ma les moni fuchi awo isigi patron ni ne doga ka efe la to isigi le ma bana ko kuma tan ngoble billahi muso kana doga ni dugubate muso kana doga ma bana an dugula muso te cheba ko doga tano be ba do nga foko joro men na jamana ngono ne ko ba ke ne bi chike kan yo basina bin ala che an muso be to be some ani klima malote sanga dugula fiu na foro ko ni ne doga muso ka cheba ko doga ni duguba ko na te o teke fiu ere kan laje o ko sisa ko donga barika deme barika na to di sabi sisa furu muso chama ngono ko chebu ni dayu furu kedi wa duguba ko na ni ba soro ni muso mi furu la aklan bela jile bo wuche drone boya o te chebale ma boya o te chetri boya wa chere de boya fe muso chama to do bele e chene ambala ko na ma laye ka ide nyuma do sandem sonuna amesa ni mo ko suguye e na tela abele de la ne ma furu no mo fu wenye kono ne fa chema ba fulo me essaye la Aka, yo, waro anga bife kwa, anga bigere kwa. Barataka. Aho. Che, ame ladare do era ba beka lamo. An 10,000 le soro. Ouais. Che ouais be feka ti yera fenga tukunni. Non bon, d'un côté c'est un peu vrai parce qu'il va avoir 10 000. Ça peut assurer pendant un temps, non? Ouais. Est-ce que tu avec 2 semaines quoi? Avec don ngamele. 1000 francs, bar avec donner quoi. Mais après tout ça, il va avoir un santé. Ouais. Parce que les grands boss, ils se donnent du repos quoi.
Là, boss ben les samedis, les dimanches, tu as barageur là. C'est pour préserver leur santé. Voilà, dans la vie, ni effort fourni. Énergie perdue. Du genre, ni mal repos. Tu vas payer la facture ni corobera tôt ou tard. Ça, rien ne peut l'empêcher. Les gens refusent de se donner du repos. Et puis, c'est-à-dire, les analyses, ça sert à rien. Quoi. Mais voilà, ou même à l'hôpital, là, c'est quoi? C'est le repos. Ouais, c'est ça. Tous les problèmes, c'est le repos. C'est vrai, c'est pas trop ça. Mais, c'est trop ça. Hein? Parce qu'avec les clients, on se déplace, nous faisons des mouvements, nous parlons avec les clients. Ça, c'est comme un manager qualifié. C'est pas donné à tout le monde. Avec les négociations que nous faisons même là, est-ce qu'il y a du baragala au c'est-à-dire, an yɛrɛ kan ka to an man ka bɔ tile kɔrɔ yɛrɛ surtout mɔgɔ minnu bɔra Dubaï olu man ka bɔ tile kɔrɔ k'u yɛrɛ fari tiɲɛ c'est pas bon quoi. Aka ka fɔ ko toi tu es mon ami quoi. Ah mais e ma bɔ Dubaï de ya. An bɛ débat mun na ni Dubaï bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. Yafa. Ah non mais qu'est-ce qui te fait dire Dubaï? Mun de la bɛ ka Dubaï ko kuma fɔ yɛrɛ? N bɛna mun f'i ye a bɛɛ n'Ala cɛ c'est vrai ne ko n k'i ka nkalon tigɛ ka mɛn. Fɛn dɔw bɛ yan an k'o sɛnɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ i dɔnbaga n ko ne yɛrɛ n yɛrɛ ye fɛn kɔnɔ ne kuma se ka a dɔn ja senna de don e bɛ se k'a fɔ e ni Ala cɛ k'e tɛ senna dɔn. Non mais a kɛra fama mais e de y'a fɔ ne k'a fɔ a ye. Ayi n'a fɔ c'est vrai i b'a fɔ mais i b'a kɛ i ni muso la i ni muso minnu tɛ ɲɔgɔn dɔn. Non e ma différence kɛ i ko ko ça va marcher. i ko ko n ka bluff kɛ ko n kana tiɲɛ fɔ c'est tout ce que moi j'ai dit. Ah mais bon an ka kɛ i ye bluff fɛ sa mais halisa i bɛ ka fɔlɔ bluff de kɛ dɛ. Non. Est-ce qu'il va y avoir, ce serait la dernière fois du genre, si c'est mon faux, n'est qu'à appliquer. Non, c'est fini. Mon ami, hein, parce que dans la vie, hein, on dit, c'est après le chèque. Non, j'arrive ça. C'est après le chèque qu'on comprend. C'est-à-dire, tomber là, ça, c'est pas un problème. Tout le monde tombe. Mais tu sais, le champion, c'est qui? C'est celui qui se relève. Il faut qu'on ait la mouffe, on est à fond. Comme bon Dubaï tout Denis Masso. Denis Masso. Attends comment ça? Ne ka sirabe zena là. Mon ami avec elle. Ah non, il va donner de mal. Mon ere depuis akoko flow do ne jatigira. Mais la vie m'a donné une leçon quoi. Hein? Dans la vie Beniga système de don quoi. Moi ce que je vais faire, hein? Muso be banao, muso te banao. Désormais ne vais tirer fo muso quoi. Du genre muso a kene fait. Hein? En tant que moi-même le philosophe, comme je suis quoi. Est-ce qu'il va y avoir moi? Du genre maintenant, ma chérie, comment est-ce que tu vas? Vraiment, il dirait mais il va nous tellement de boulet. Ou tellement il y a qu'on a ne parenti. Non, ne ben diare quoi. Men diare. Ma faut bon, ne quoi. Bon, al ni baro tarayorodjan. Ni baro tarayorodjan ne be mundu que moi je mange 2 fois par semaine et dans la journée. Mo faille quoi. Du genre, il va nous sous keri fait comme tu es. Bluff canalité. Genre, oui, faire quoi. Est-ce qu'il va faire moi? Quand son bluff makala quoi. Et puis moi je pense qu'à venir pour là quoi. C'est ce que moi je vais faire. Qui je suis, voilà comment je suis, ce que je fais, mais bon, ça n'empêche pas. Ah ok, mais parce que tu Barack Obama histoire non. Barack Obama. Non. Et Samuel Eto'o histoire non. Et Lionel Messi histoire non. C'est des gens qui ont marié leur femme de galère, c'est ça on appelle. La femme de galère. Nous sommes qui fait, il veut tout comme ça. Avant quoi, elle ne sera qu'à là. Elle ne sera jamais à quel fait quoi. Il y a une blague galotte qui est donnée à banana quoi. Bon, bon, c'est bon quoi. C'est ne la fière, c'est bon quoi. Ne t'y a système qui est tout. Canana kofla. Kofla t'es confondu. Elle ne blague galotte qui là ça a échoué. Ça a échoué non. Ah, Ama, Alma ça va? Alma ça va? Ok. Ici non gara gagnon. Ah ok. Voilà, non c'est on diable dans ce là. Hein? Non c'est. Oh ok. Il y a l'argent. Sinon même où vient kana ko confondre à peine là. Moi que je Alma gata ça. Ah. Et que me fla boire là. Bra wa fla que me fla boire là vraiment il fallait te soro. Alma gela mene. Ay que me fla dima. Il tourne du genre
nan sɔngɔ de don n'a de ko k'an b'a dun ten est ce que alima bɛ ko ninnu kalama ayi mais i b'a ɲɛfɔ a ye de déjà i b'a ɲɛfɔ a ye de ko gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ma ko ko alima n'a wagati de don 200 tɛ sɔrɔ don bɛɛ a tɛ dun don bɛɛ 200 bɔ nin na i ka taa fɛn dɔw kɛ kɔni ka dɔgɔ fara dɔ far'o kan e bɛ fɛ ka b'e bolo nan sɔngɔ tɛ e bɛ fɛ ka mun san tuguni ne t'a dɔn nin bɛ fɛ ka mun bon ni ne bɛ ne dusu bɔ musow ka ko la quoi a bɛɛ ni ala cɛ a ɲininka kɛ ni mun y'a na kɛ sɔngɔ bɛ di u bɛ tila k'a fɔ ko ka dɔgɔn quoi mais ne mana ko ye taa 200 in bɔ a la i k'a to 200 t'a bɔ fara malo tɛ yen fosi e ko 200 kɛ nansɔngɔ o ye cogo di ok i ma fɔ malo tɛ yen yan ni malo ko de bɛ ka to dɔ bɛ fara wari kan i bɛ taa malo minɛ grand sœur la fara ka taa malo minɛ grand sœur la fɛn fɛn mana ban du kɔnɔ i b'a fɔ ko ka taa minɛ grand sœur la bara n tɛ se ka taa ne ye malo la e malo ka t'o fɔ dɛ Alima ale grand sœur de don e de grand sœur de don ne balima de don n'a fiyɛ alima kana nan Fara ne b'a dɔn don o don e b'a fɔ ko taa fɛn minɛ grand sœur la don o taa fɛn minɛ grand sœur la ne yɛrɛ bɛ maloya Fara Alima e yɛrɛ tile kelen tɛ wuli ka taa ko grand sœur ka n den ma tiɲɛna ne bɛ maloya an ka ko dɔ fana tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn jagoya fana tɛ kuma bɛɛ kini du ye dɛ ja k'a to ye dɛ an k'o fana tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn dɛ ni kini ma se ka tobi makɔrɔni san dɔrɔn an k'o dun hali ni ma sogo k'a la an k'o dun kuma bɛɛ fana kini hali n'o tɛ Alima buramuso de don i buramuso de don buramuso de e don bɛ se ka maloya buramuso ma cogo di yan i b'i fɛ yen de o i b'i fɛ yen de o t'a cɛla yan o y'i cɛla de mais hali ne taara malo bɔrɔ 2 ta ka na o t'e ta yan o y'i ta de bi an bɛ ka repos de ta quoi bi an bɛ ka repos de ta bi an tɛ taa baarakɛyɔrɔ la quoi voilà donc ni dérangement bɛ se ka dɔgɔya a bɛ mun kɛ so kɔnɔ a bɛna mun kɛ so kɔnɔ ayi bon i b'a dɔn ko repos n'a wagatiw don quoi an bɛna reposer dɔɔni nasɔngɔ e ka nasɔngɔ t'i bolo ka ban wa a banna e man ka jɔrɔ a tɔ la o i b'a kalama Fara kan aw ka fantanya aw yɛrɛ de la an mana tile kelen kɛ an mana wari sɔrɔ aw fɔ ka taa baara la bilen o kɔfɛ aw bolo wari bɛ sɔrɔ ten aw tɛ wuli ka taa baara kɛ i b'a dɔn l'enfant n'a pas compris aw ye wari ba sɔrɔ tile kelen dɔrɔn aw fɔ ka taa baara kɛ mon ami il faut parler avec ta femme quoi ah non i ka kuma fɛ parce que i b'a dɔn ni ne ko ne bɛ kuma ne dusu de bɛ bɔ quoi ne ka cɛnni fɔ aw sigila a bɛ wari sɔrɔ cogo di i bɛ ka ɲina fɛn dɔw kɔ kana na ko dɔw ɲagami a bɛɛ ni ala cɛ n bɛna fɛn dɔ f'i ye ala bɛ maa sɔn ka sɔrɔ hali ma wuli ka taa baara tu sais c'est pas parce que nous on n'est pas allé travailler que ça dit quand tu n'as wari sɔrɔ quoi déjà n'a sɔrɔ baara de bɛ wari di ten quoi autre pousser là bɛ effort mun fourni hein dugu mana jɛ a bɛ wuli bɛɛ ɲɛ hali ka segin so bɛɛ bɛ segin a ɲɛ a bɛ segin 1 heure 0 heure 2 heures mais ani joli bɛ segin bɛɛ ta ka ca n'a ta ye c'est-à-dire parfois c'est pas le travail qui paye quoi est-ce qu'il bɛ faamu parfois c'est l'intellect et la patience la prière la bénédiction ala b'i ka ko nɔgɔya don min na e t'o dɔn n'o don sera o bɛ kɛ quoi est-ce qu'il bɛ faamu donc don min na n'an ko k'an bɛ fɛ k'an farikolo lafiya a to an k'an farikolo lafiya sa olu bɛ ka ɲina fɛn dɔ kɔ baara tɛ wari di mɔgɔ ma sa walayi baara tɛ wari di mɔgɔ ma cɛ filɛ a y'a ka si bɛɛ kɛ da ka sunɔgɔ la don kelen dɔrɔn ka n'a lawuli ka 1 million ta k'a d'a ma mais c'est ça o de ma u yɛrɛ ka kuma fɔ la u bɛ kuma dɔw fɔ yɛrɛ kuma bɛɛ o kuma in de b'an tulo kɔrɔ to i ka soli ka wuli dɛ to i ka soli ka wuli ni soli ka wuli tun bɛ wari di mɔgɔ ma sa ma sɔrɔ misiri welela caman cɛ jugu y'a fɔ a ye ko mun na k'i tɛ taa baara la a ko k'ale bɛ to a ka dilan kan yan nɔ ko ni ala ye hɛrɛ d'a ma don min na hɛrɛ bɛ n'ale sɔrɔ a ka dilan kan qu'est-ce qui s'est passé ja jugu de don cɛ a taara buteli fa fɛngɛ la tasa kɔnɔ buteli falen bɛ tasa kɔnɔ ka na cɛ ka so o y'a dɔn so in na wo bɛ yan ka wo in lajɛ dɔrɔn ka buteli suru a kan ten cɛ dalen n ka cɛ i b'a dɔn cɛ wulila sunɔgɔ la fɛn mun surula a k'a bɛɛ kɛra wari a ko k'ale m'a fɔ a ko ni ala b'ale sɔn k'a b'a sɔrɔ a ko bɛ taa fana mun f'i ye ka taa baarafin tɛ maa kɛ fɛn mɔgɔ ma koyi c'est ça f'an ka kegunya ko dɔw la de komi yɛrɛ ko tan n b'a kɛ makɔrɔni ye a bi taa ye makɔrɔni ye a bɛ so la dɛ hali ni ma sogo k'a la n bɛ taa sugu la k'an mɛn ne mɔgɔw gulɔgɔlaw sɔrɔ dɔrɔn buru ɲɛ i b'a dɔn muso bɛ lafaamuya de muso wari sɔrɔ mais ne fɛnɛ ne mun f'i ye a bila hakili la n'i bɛ taa ni ne ka système ye taa n'a ye n'i tɛ taa n'a ye fɛnɛ a bɛɛ n'ala cɛ i tɛ muso sɔrɔ non ne tɛ taa ne ka système o denni ye n tan tɔgɔ ma ko filo n ko n bɛ bɔ Dubaï ko filo n'o de f'e ye o a bɛɛ n'ala cɛ ko denni ye n tan n yɛrɛ ye ne ja tigɛ cogo min na ala nin kɛra moi je peux pas me permettre hein c'est-à-dire ka galon tigɛ tuguni du genre parce que i b'a dɔn n'i ye fɛn kɛ siɲɛ kelen
k'a fɔ siɲɛ 2 k'a fɔ siɲɛ 3 n'a kɛra i ka système n'a échouera i b'a dɔn dɔ u b'a fɔ u b'a fɔ ko cɛ i b'a dɔn u b'a fɔ ko n bɛ bluff kɛ koyi dans la vie il faut dire la vérité quoi il faut être véridique. Et puis il me ka kuma dɔ fɛnɛ fɔ ko Messi ninnu y'a don ta bɔ ta Messi ninnu ka mariage kɛra cogo i bɛ ka ko 2 de confondre u tɛ fankelen fɛ dɛ olu ye c'est-à-dire olu ye tubabuw de olu ni farafinw tɛ kelen Mali la yan à 100% 90% n'i bɛ fɛ ka muso sɔrɔ à 90% a bɛ sɔrɔ ni nkalontigɛ de ye n'Ala cɛ e bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ c'est pas parce que olu ye tubabu ye ko galère t'u fɛ on dit femme de galère Ala ye jamana bɛɛ n'a problème de créer. La galère, c'est la galère et la femme, c'est la femme. Est-ce qu'il y a la femme? C'est pas parce que c'est des blancs que on a problème sur quoi. Donc, tu sais, il va ne te faire un kele quoi, ne te faire un kele. Mon ami, on a débat là. Tu vois? Oh, c'est bon.